Bɛnkɛ Jabate ko ko koba tɛ kɛ ka caya, nka maa kɛ ko kelen min kɛ, an bɛ mɛn ka o lakali. Waleya min y'an sɔrɔ avril kalo tile 25 san 2026, a bɛ mɛn ka lakali, nka Ala k'a lakalicogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Kɔkanmaa fara kɔnɔnamaa kan, Maliden bɛɛ lajɛlen y'i da sago fɔ ko in na. Bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta ɲɛfɔ ka kɛ n'i ka faamu kɛ cogo ye, i ka kunnafoni sɔrɔ cogo ye, ani i yɛrɛ sera ka i ɲɛ da min kan waleya in na. Mugu kunkan fɔlɔ cili ni gɛlɛ min n'a ye Bamakɔ bɛɛ kunun, hakilimaw wulila k'u jɔ min senfɛ, a yera k'a fɔ a bɛ maa caman ɲɛna ko ko in labɛn kɛra kunfɛ ko ye. A ma deli ka kɛ o ye wa a ma kɛ o ye. Ɲɛmaa minnu bɛ jamana kunna, n'o ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye, ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔtaw ye, u ye ɲɔgɔn wele. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye ɲɛmaaw ye, fɛɛrɛw sigilen u bolo, u bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min. Maa kelen min ma jaabi kɛ a don, o kɛra général Sajo Kamara ye. A fɔra ko ka wuli ka jɔ kɛ, ka cɛsiri kɛ yaasa ale bɛ se ka magɛn cogo min na. O wuli ka jɔ senfɛ, Moro Kone ale bilara o kow la. Tɔw ni Asimi, olu ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa min ye dugu kɔnɔna na ko minnu bɛ yen, olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min. Falaye, ko in kumaw cayara, a lakaliw cayara. Don nataw la, an na fɛɛrɛw ɲini ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye, a bɛ minnu ɲɛna k'a fɔ ko Asimi ko a y'a dogo, a y'a kɛ tan, a ye tile 100 kɛ, a ye tile 30 kɛ. U k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min. Ne ma maa wɛrɛ fɔ dɛ, sɔrɔdasi minnu b'an ka jamana kɔnɔ, olu b'a dɔn Asimi ye mɔgɔ min ye. Cɛ min b'i dogo, o t'anw ka jamanakuntigi in ye. Baara kɛcogo ani ko faamuya cogo ani waleya in nana u sɔrɔ cogo min na, hali minnu b'a fɔ ko c'est du renseignement, n'i tɛ fɛn min ɲɛdɔn, i bɛ fɛn caman fɔ a la. Nka don nataw la, a na dankɛnɛmaya maaw ye, maaw ka faamuyali kɛ. Fɛn min bɛ yen bi ni jamana ɲɛmaaw kan k'u hakili to la kosɛbɛ, o ye ka bɛn de sinsin, ka cɛfɔ sinsin, ka min ye bolo ɲɔgɔnma k'o sinsin, malidenw ka se ka ɲɔgɔn minɛ, an ka bɔ ɲɔgɔn jalaki la, an ka bɔ ɲɔgɔn tɔgɔfɔ la, an ka bɔ ɲɔgɔn kɔniya la, an ka fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min. Ni waleya in kɔfɛ, o b'a to sigi bɛ diya, o b'a to jotigi bɛ jo, jalakitigi bɛ jalaki. Nka Falaye, n'i ko ko ka tiɲɛ fɔ, n'i ko ko ka baara kɛ Mali kɔnɔ, a ka gɛlɛn. Anw ka jamana sigicogo, an ka jamana kɛcogo, balimaya siraw, teriya siraw, limana siraw, o ye anw ka jamana baara caman gɛlɛya. Mun na bi ni maa min ko i bɛ wuli ka jɔ kɛ, ka cɛsiri kɛ, ka nin ko bɛɛ lajɛlen sigi a sensabara kɔnɔ, k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ, mun bɛna f'i ye? A bɛ ka baga maaw ma, a ye maaw tɔɔrɔ, a bɛ ka maaw degun. Wa o maa kelenw de fana ko ko fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ. A tɛ jɔ a jɔyɔrɔ la an si kɔ dɛ. An k'an labɛn, an k'an cɛsiri, an k'an jija, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka bɔ walitaw lakalili la ten, an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka jamana kɔnɔ, an k'an sinsin k'an bolo di ɲɔgɔn ma, bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min. Kibaruya jatigintanw, aw bɛ minnu lamɛn su ni tile, a ye a dabila. Aw bɛ minnu ci ɲɔgɔn ma don o don ka ɲɔgɔn ja lasiran, ka fɛnw ci, fɛn minnu daliyaw t'aw bolo, a y'aw kɔlɔsi a la. E bɛ se ka ja dɔ lajɛ, a tɛ fɛn tiɲɛ ye, nka i b'a bila ka taa dɔ ma, a b'o degun. An ka hakili to ɲɔgɔn na yaasa nin waati gɛlɛnman min filɛ nin ye, a bɛ se ka tɛmɛ cogo min na. Nka min kɔni dankɛnɛmanen don an bɛɛ ye, ɲininkali minnu bɛ sen na, wulikajɔ minnu bɛ sen na, baara minnu bɛ sen na, procureur bɛ ka baara minnu kɛ bi, an k'a to a ko ka foori. Maa ma jalaki, maa ma degun, maa ma fɛn. A yirala k'a fɔ ko ɲɛɲininiw de bɛ sen na. N'o kun foorila, bilataw na bila. Minnu ye jalakilenw ye, olu ko na sigi sen kelen kan. Sariya ale k'a ka baara kɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ ka sariya min ɲini ni a labolili, a ka gɛlɛn anw ka jamana kɔnɔ, sabula bɛɛ lajɛlen ko ye kun ye, maa si t'a fɛ ka kɛ kaman ye.